Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ni Ondu Tele ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ janvier kalo tile 15 la san 2023 an ka kunnafoni ni ye ale dili wagati selen janvier kalo tile 9 tɛmɛnen Togo kɔkanko ministre Robert Dussé ale tun bɛ an ka jamana na a nana u ka jamana ɲɛmɔgɔ o tɔgɔ la ni o ye Fɔr Ɲasinbe ka na foli balase an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma colonel Assimi Goïta ko sababuya kɛ mɔgɔ 49 minnu tun bɛ an ka jamana na ni jalakili kun tara ka olu sɛgɛrɛ an ka sariya baarakɛlaw fɛ olu ka bilaliko la. An ka jamana kunnafoni dilaw olu ka ɲɛmɔgɔba olu taara ladala foli la an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye san yɛlɛma o kɔɲala kuluba u ka o ladala foli sen fɛ u ye foli ninnu tɛmɛnen kɔfɛ dɔ ani dɔw don u ye laɲini minnu bɛ u fɛ jamana mara tagaboloya kan ani fana gɛlɛya minnu bɛ u kan ni o ye an ka jamana kunnafoni dilaw ye kumana olu bɛɛ lajɛlen la a kɛnɛ kan. Ministre mun ka baara ɲɛsinen don denmisɛnninw ka kalanko ma ni o ye Madame Sidibe Dɛdɛ Usumani walasa denmisɛnninw u bɛ se ka lakana cogoya min na sirabakan la a taara kasiki 600 k'o ta k'o di lycée 3 ma o lycée a ye kasiki 600 ta k'o di lycée 2 ma ni o ye lycée Notre-Dame du Niger ka fara lycée Ba Aminata Diallo kan a ye kasiki 300 ta ni ka di nin kelen-kelenna ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Walasa fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana muso ani denmisɛnninw olu ka baarako la cogoya min na minisiriso 3 olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ u ka o bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔ o bɛ taga bɛn san 3 o jate de ma o minisiriso o ye muso ni denw ani denbaya a filanan o ye minisiriso min ka baara ɲɛsinen don baara kalan kan ani a sabanan o ye min ka baara ɲɛsinen don sanfɛ kalanso ani ko ɲɛɲini ni minisiriso 3 olu de ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ o senfɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinen don muso ni denw ani denbaya ka koɲama ale ni baara kalan o minisiriso olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ san 3 la u bɛna muso 70,000 ka olu de kalan baaraw tagaboloya la o musow cɛla denmusomanw olu yɛrɛ fana bɛ a la ani fana togoda musow olu dɔw fana bɛ a la minnu bɛ nɔ ni u bɛ sɛnɛ kɛ ni u tilala sɛnɛw na u kan ka se ka feerew kɛ cogoya min na u kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a kɔnɔna na min bɛ kuma sanfɛ kalanso la ekɔlidenw ta ni olu tilala kalanw na walasa u bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya minnu na u kan ka taa sira minnu fɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ san 3 kɔnɔ. Walasa ka se ka don ka bɔ ko nɔgɔya jamana 3 u ni ɲɔgɔn cɛ an ka minisiri mun ka baara ɲɛsinen don mɔgɔw ni u bololafɛnw olu ka lakana ma u ye tile 3 lajɛ kɛ o kɔnɔ ni o daminɛna janvier kalo tile 9 tɛmɛnen ka taa se a 11 ma an ka jamana dunanjigi soba dɔ la ni o ye Azalaï Hôtel Salamu ye. Kucala protection civile mɔgɔw olu ye u ka san 2022 o gafe bɔ sirabakan kasara minnu kɛra u ka sigida la ni wagati kofɔlen na o kunnafoni ninnu na u y'a jira k'a fɔ ko sirabakan kasara 1570 ani 70 k'o de kɛra Kucala mara la o cɛla ko mɔgɔ 855 ko olu de jogina mɔgɔ 49 ko olu sara a ko dafɛ mɔgɔ 2 k'olu ɲɛmatunna. Janvier kalo tile 9 tɛmɛnen Kita marala kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Sebekɔrɔ o posi fanfɛla gendarme minnu bɛ yen yɔrɔ la bingali taara ka olu sɛgɛrɛ o bingali senfɛ gendarme kelen ale tora a ko dafɛ mɔgɔ 3 o de jogina a koɲa la. An ka finitigilakaw olu ka baara senfɛ tɛnɛnku ani Masina u ni ɲɔgɔn cɛ u ni banbagaciw kunkarila ɲɔgɔn na ni o kɛra janvier kalo tile 10 tɛmɛnen na o senfɛ an ka finitigilakaw ka fan yɔrɔ la mɔgɔ 3 finitigilakaw ka yɔrɔ la olu de tora a ko dafɛ mɔgɔ 5 olu jogina ani an ka finitigilakaw ka bolimafɛn dɔw ko olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna min ye banbagaciw ka yɔrɔ ye ko mɔgɔ 7 olu de tora a ko dafɛ. An ka jamana camancɛ yanfan na bingali 2 o taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ni o kɛra Mopti ale ni Segu o ni ɲɔgɔn cɛ o bingali ninnu senfɛ an ka finitigilaka mɔgɔ 14 olu de sara a ko dafɛ mɔgɔ 11 olu jogina min ye terrorisiw ka fanfɛla mɔgɔ 31 olu sara a ko dafɛ. Yuwaru marala a bɛ wagatinin bɔ école karamɔgɔw ni écoledenw olu kun ye kalan ka o dabila ko sababu kɛ u kun ye laɲini dɔ kɛ ni o ye ko CAP o conseil à l'orientation ko k'a bɔ baara la ka mɔgɔ wɛrɛ kɛ ka bila a nɔ na o senfɛ janvier kalo tile 10 tɛmɛnen u donna
kalanso kɔnɔ nga u y'a yira k'a fɔ ko fo ka taa se ni kalo in tile 31 ma k'u bɛ kalan kɛ fo ka bɛn o wagati kofɔlen ma. Janvier kalo tile 10 tɛmɛnen Bera marala Bera ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 25 de bɛ yen nɔ. Bingalikɛlaw ye bingali ta ka ɲɛsin fuwarikɛlaw ma k'u to Bera. O bingali senfɛ bagan marala kelen ale sara hakoda fɛ mɔgɔ kelen o jokina. Bingalikɛlaw u tagara ni mɔgɔw bololaminɛw caman ye u fɛ. An b'an ka kunnafoni kuncɛ ni sibikaw ka yɔrɔ ye. Eaux et Forêts mɔgɔw ka pɔsi min bɛ Samakɔ fanfɛla la bingali taara ka yen sɛngɛrɛ. O bingali ninnu senfɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ma to a ko da fɛ nka min ye bingalikɛlaw ye k'u tagara ni mɔgɔw ka bolimafɛn sen fila caman ye u fɛ. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin ye. A k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.